Ambalmo ani sogoma Mali che anamuso demseni anima koro ni émission tunya kana sigile Mali Actu sans fait sogoma na tunya kana e wele mabla funankeni do ma funankeni minu ni dekun do yu soro o dekun kene ka ni dabna do ala ka wala malien che ani muso konona mɔgɔ fara kɔfɛ mɔgɔ ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dekun ɲɛdɔn cogoya min na numan fɛ collectif des agents de la CANAM olu ka représentant n'o ye monsieur Sidi Traoré o bɛ numan fɛ Sidi Traoré, le représentant du collectif des agents techniques de l'espace hameau de la CANAM. Donc o bɛ numan fɛ nkini fɛ Monsieur Abalouma Guindo, collectif des candidats au recrutement de l'INPS, Luka représentant de Noumanfé. Abalouma ni Sogoma. Sidi Traoré ni Sogoma. Ni Sogoma. Monsieur Kone. Donc, Sogomarana, nous chiffons de Funaganu. Ne Ambela Djele Hakli Bala. Son Excellence Ibrahim Bouakar Keita a un deuxième mandat indamnela. Aye. Kumaka min fo malien nyana ako moi mon engagement c'est de dédier le deuxième mandat à la jeunesse et président Yafo qu'il sait ce qu'il doit à la jeunesse, il sait ce que sa génération doit à la jeunesse. Donc aye ni kuma de fo donc nos jeunesse au deuxième mandat kono jibolu nyela bi ka nyesi u ka barako chogoya ma jamana kono. Donc on est wele blauma pour que kana kana nyefoli ka anyana de ku minumbu kan malien ka boa kalama et président e kuma min fo aka mandat damina na no deuxième mandat donc gelea mimbo kuma kan waliali la u ka se ka donye fo malien nyana Sidi oui et collectif représentant Tiendo te ku njumamba u ka kanamna mbalma ke vraiment ga nyini ngal jarani ko sebe i balimakɛ do Sidi Traoré i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ne i balimakɛ Sidi Traoré an ye tɔn min bɛ yen nɔ ni anw de ye kanamu bi ni mɔgɔ minnu bɛ banabaatɔ kunbɛn dɔgɔtɔrɔso la ni nana n'i ka carte AMO ye anw de ye o mɔgɔw ye minnu bɛ chaque fois i bɛ taa sɔrɔ anw de bɛ patients bɛ anw de sɛgɛn kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn bɛɛ n'a tɛmɛsira de don anw taara kanam fɛ pour que an ka se ka sigi ni yɔrɔ ninnu na pour que patient minnu bɛ se ka na u ka se ka furakɛ lafiya kɔnɔ kanam ka se ka yiriwa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ wala an y'o tɔn ye minnu taara an mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 60 vraiment ne bɛ yan bi vraiment k'olu de ka dusumakasa k'o yira maliyɛnw na mun kɛra an na maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a ye wa maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ seere ye vraiment mun bɛ ka kɛ anw na. D'accord. Ok, malien on voit kanime funangeni chiffre moko 400 ani 60 minnu be anga docteur Soula no ye espace kanam amo espace amo min be docteur Soula minnu be ka kanam joro fa o yoro la donc nu ka kuma ma 400 ani moko 60 donc kanam ba fe ki bolo bolu de kana ambalma ke aw fane collectif des candidats au recrutement de l'INPS aw fane ta aw ko de kun bi mambla akuma la de. Ok, merci beaucoup. Vraiment, les gars, il y a des gens mais il y a des gens qui ont des Mali Actu mo yore fofolo ngani atina mala ko parce que mo toyne en badene bi jamana en kono do ni kene na sigara vraiment je crois que akanga fo an ko essence sur le canal siga ampi peut-être am dabi c'est doma date c'est doma mais am yo mu fa antay ma damne bi depuis 2015 bon moi personnellement depuis une place là depuis 2002 depuis 2002 donc il a à 100 ans chez lui donc maintenant en bola on te met contrat là IPSK donc 2015 on a un recrutement lancé donc quand au contrat IPSK alors que accord cadré à fora c'est-à-dire nous contrat quand ou les kanga prioriser en cas de recrutement voilà ou les kanga prioriser en cas de recrutement donc il y a eu marqué donc au début de ban en campi donc au pied amina do kono ka wala
D'accord, merci Abalouma. Sidi Traoré. Oui, connais. Donc, au cas d'un contrat, donc à banner kofé, ou bien n'ambe cassé à banner au ratima, à renouveler comment ma foi, ou bien kanam moro ou disposition du menta au moro kemenani ni biworoka kouina. Voilà. Au fait, ça c'est très important. Quand on contrat bana, en meilleur na bi contrat à bana le 30 juin. Contrat bana le 30 juin. Mais contrat n'y a contrat ka ban kanama et renouvelation ka voko ka abara wale akura tuguni no e sientiri wore kanama o lettre ci ama. Wa ma lettre fene ci ama tuguni ka foka ka contrat be ban ni labaina. Normalement ni be mogo bla i kan ka mogo bla ni charia dodi. Vraiment ayaw labin 3 mois inspection du travail il y a 3 mois de 10 mois vraiment un contrat na sa dana kalo $7 aka labin soit un contrat kan renouvelé vraiment au que espoir ya au boulot mais au mo ci ama a dogalimba 1 mois au mo ci ama un lettrier le 23 juin quand ni kanam ga baranyoya ko abedan ko ha sabuke ko warte budget la ko on ga tagabo anga posula ko warte budget là mais et pourtant au lieu de conseil d'administration no e kanamui aya yira ka fo ko warbe parce que ni 2019 ou talaga 2020 talaje ko abdou amadou mokoshila fora ortem telekan où ya conseil d'administration ka reportage bo ortem telekan ko vraiment ko barakera ko sebe ko do farala warikan kanamu jiginya kono o borate la beyoyi au koffe tuguni muyo wari cɛ min o fi ɲɛna parce que wagati o wagati kanamu tun bɛ wari baw de sara ordonnance la ka sɔrɔ mɔgɔw ma bana parce que ni i ye fɛn di mɔgɔw ma ko u k'a kɛ mais i ma mɔgɔ bila mun b'a kɔlɔsi i b'a ye k'a fɔ a sonyɔrɔ bɛ caya wala wari bɔyɔrɔ bɛ caya wari bɛ tiɲɛ mais anw talen ka anw sigi nin yɔrɔ ninnu na ka ta Bamakɔ ka taga fo région na anw kɛra sababu ye ka wari mun ladon kanamu kɔnɔ u yɛrɛ ka conseil d'administration labɛn y'a yira k'a fɔ ko dɔ farala wari kan parce que san o san wagati o wagati tun bɛ wari mun ta k'a di ordonnance sarala pharmaciens ma anw kɛra sababu ye ka camanba de bɔ o fraude la on est témoin de cela parce que anw yɛrɛ kɛra victime ye kan anw agressé ko fo jakusa olu tun b'a kɛ cogo min na ɲɔgɔn anw kan na ko u b'a kɛ ten tɔ on a vu docteur dɔw y'an ka mɔgɔw agressé Sikaso ko parce que ka carte bila ka na ko a k'a sɛbɛn ka sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ yen nɔ an dun takun de pour que ko ka kɛ jɛlenya kan kanamu ka taga ɲɛ maliyɛn a kana na tiɲɛ maliyɛnw ye n'aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama wagati la dɔrɔn INPS pharmaciens banna ka ordonnance minɛ i b'a a kɛra problème ba ye jamana kɔnɔ wari ti mɔgɔw kun bon kanamu dun ye maliyɛnw de ta ye a duruduru n'a mugan ka bɔ maliyɛnw de ka sara la maintenant ni aw nana k'a fɔ ko ka anw bɔ yen tuguni ka segin a ko a zéro i b'a ye k'a fɔ i bɛna kanamu i bɛna tiɲɛ maliyɛn bɛɛ de e kelen tɛ se ka na k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka nafa sɔrɔ fɛn mun na ko e bɛna ka na o changer ka sabuya kɛ ko wari tɛ yen nɔ ka sɔrɔ olu yɛrɛ u ka kuma bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ conseil d'administration y'a yira k'a fɔ ko wari bɛ yen ko fo dɔ farala a kan mais an bɛ bila wagati min na ko wari tɛ yen nɔ ko problème budgétaire o la i k'a dɔn k'a fɔ d'abord il y a une incohérence u tɛ ɲɔgɔn bɛn cogo si la i y'a faamu o la an b'a ɲini kana mɔgɔw fɛ an b'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya directeur fɛ n'o ye Mahamani Babi ye vraiment anw tɛ mɔgɔw don ni contre la mais a nana a ye mɔgɔ minnu sɔrɔ n'u bɛ ka maliyɛnw ka baara kɛ u bɛ k'a to maliyɛnw ka wari tɛ bɔ ka taga bɔcogo cɛjuguw la vraiment a k'a lajɛ a k'olu mɔgɔw a k'u sinsin matériel ɲumanw na k'u sinsin ladonko ɲuman na pour que u ka se ka dɔ fara u ka cɛsiri ka dɔ ka fara kanamu budget kan an b'o de ɲini a fɛ a ka ni mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 60 a k'u to u ka baaraw kɔnɔna la vraiment a n'u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ directeur tɛmɛnenw n'u jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na vraiment an b'o de ɲini a fɛ vraiment ni mɔgɔ wɛrɛw donni ka d'a ye
place bɛ fan bɛɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna ne yɛrɛ bɛ Kulukoro région de la i bɛ hakɛ to kuma ka jan mais mun bɛ n kun ni kan cɛ f'an k'a fɔ bi maliyɛnw kan kuma ka jan nin y'a kuma yɔrɔ ye voilà ne yɛrɛ bɛ Kulukoro région de la n'i bɔra Kulukoro zone kɔnɔ i b'a ye Kanamu yɛrɛ ma se hali Banaba ninnu ni Tuba ninnu na yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen de bɛna fɔ Kulukoro ka n'u ka baara kɛ yen nɔ Kanamu baaraw kɛ yen nɔ anw tɛ mɔgɔ donni compte la i y'a fɔ i ka kuma daminɛ la président ye mandat in dédié jeunes de la a y'a fɔ Babi ye ko places bɛ yɔrɔ wɛrɛw la mɔgɔw yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ yɛrɛ jango k'a fɔ ko minnu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na k'e bɛ mɔgɔw bɔ yen nɔ an tɛ mɔgɔ tali compte la an bɛɛ jeunes de mais Babi k'a lajɛ mɔgɔw tɛ yɔrɔ minnu na a ka Kanamu dabɔra lafiya de kama a ka dɔ fara lafiya kan maliyɛnw ye mɔgɔw kana bɔ Banaba bilen ka na Kulukoro mɔgɔw kana bɔ bilen Tuba ka na Bamakɔ mɔgɔw kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka taga yɔrɔ wɛrɛ fo bɛɛ lajɛlen ka lafiya i sigiyɔrɔ la vraiment ne bolo ni Kanamu ni nafa b'a la bi maliyɛnw ye o de kan ka k'a nafa ye vraiment an b'o de ɲini a fɛ fɔlɔ kuma daminɛ la ɲɔni ɲininkali tɔw cɛ. D'accord Sidi i bɔra ka min fɔ nin an bɛ min faamuya o kɔnɔna la Kanamu yɛrɛ ye structure ye min kan ka yakubaya ka taa cercle tɔw la i n'a fɔ i y'a fɔ Kulukoro mara bɛ cogo min Kanamu tɛ Sirako la Kanamu tɛ Banaba Kanamu tɛ Tuba fo région chef-lieu de région Kanamu bɛ yen de donc baarakɛla minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ ka tila ka olu bolo bɔ baara la a bɛna bolo bɔ baara la k'u remplacer ni min ye an m'o dɔn k'a sɔrɔ olu ye sentinelle de min bɛ kɛ sababu ye ka Kanamu ka sɔrɔ bonya ka taa fɛ cogo min na sɔrɔ bonya ka taa fɛ ɲɛ jumɛn an bɛ min faamuya Sidi Tarawele ka kuma la aw de bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin tigi min nana ni Kanamu carte ye nin y'a yɛrɛ ye nin tɛ mɔgɔ ye min bɛna papier fu ta ka taa wari fu bɔ jamana kun donc aw ka baara nafa ka bon Kanamu kɔnɔ kosɛbɛ k'i ka kuma lata ɲɛ c'est à dire Kulukoro dɔrɔn tɛ région bɛɛ de bɛ ten tɔ c'est à dire ni exemple de ta Kulukoro kan parce que mɔgɔw b'a fɔ i bɛ mun dɔn i ka kuma o yɔrɔ kan mɔgɔw bɛ se ka mun faamu mais Sikaso bɛ ten Kayi bɛ ten Moti bɛ ten tɔ c'est à dire a bɛ se ka élargi ka taga fo nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la mais ni e ko minnu bɛ o yɔrɔnin ninnu na k'i b'o bɔ yen k'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ ma se hali o kɔfɛla ninnu na i b'a ye k'a fɔ problème kelen mun bɛ Kulukoro o problème kelen de bɛ région in tɔ bɛɛ la ka fara Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna kan parce que bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn chaque fois postes de bɛ ka créer cliniques bɛ ka dayɛlɛ en même temps aussi CSCOM bɛ ka dayɛlɛ vraiment ni o baaraw bɛ ka kɛ ne bolo o ye emploi créé tɔla de ye pour que sentinelles ka se ka sigi nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na pour que ka i kuma lafiya i bolo n ye exemple ta Kulukoro de kan mais yɔrɔ bɛɛ bɛ ten cogo la Kanamu ka jan maliyɛnw na ni e tilala k'a fɔ tuguni k'e bɛ olu mɔgɔw fana bɔ u ka région na n'u sigiyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ i bɛna problème tɔ de compliqué ka taga fɛ sinon n'i bɔra Sikaso ka taga yɔrɔ tɔ ninnu na Sikaso cercle ninnu na i b'a ye k'a fɔ Sikaso commune 37 de mɔgɔw bɛ se ka sigi nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la Kati yɛrɛ ye commune 37 fana ani 76 o de y'a to i b'a ye ala député ka ca ni olu ye mɔgɔ 7 o yɔrɔ baw de don mɔgɔw bɛ se ka sigi ni CSCOM misɛnnin ninnu bɛɛ la pour que jamana ka wari bɛ se ka ɲama jɔ cogo min na mais ni e ko e bɛ minnu bɛ yen nɔ baara la déjà k'i b'olu bɔ yen nɔ i bɛ problème créer o la i lafiya kuma la fan bɛɛ de don. D'accord donc a bɛ faamuya ne Sidi an ye dɔ fɔrɔ Sidi bolo an bɛ an ɲɛsin an balimakɛ ma n'o ye Abaluma Gindo ye olu fana Kanamu ani INPS n'o ye cakɛdaw ye structure sociale don jamana in kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka lafiya ba na donc Abaluma aw ko ka depuis 2002 e bɛ INPS kɔnɔ donc kana contrat d'aw ma IPS ka contrat fo ka tila kana recrutement dɔ lancé 2015 wagati n'o ye cabinet Simɛ Sarli mɔgɔw fɛ o recrutement in na aw ka accord cadre tun y'a yira n'o ye INPS ka accord cadre ye ko ni tali bɛ kɛ candidature interne minnu bɛ baara INPS kɔnɔ ka kɔrɔ k'olu de ka candidature priorisée ka tɛmɛ candidature externe kan donc ninnu u nana tali wɛrɛ kɛ tuguni n'o ye somɔgɔ sira ye ani balima sira ani an t'a la sidɔn dɔw yɛrɛ taara ni diplôme tɛ mɔgɔ minnu bolo a dalilu n'o ye collectif mɔgɔw ye u nana n'a dalilu ye ka na di an ma donc o kɔfɛ u ye médiateur de la république saisi komi an balimakɛ Abaluma Gindo y'a fɔ an ɲɛna cogo min médiateur de la république y'u ka dossier bila suite à donner la donc suite à donner kɔfɛ tuguni u tila k'u ka dossier bila ka taa u ka INPS bɛ département min na
n'o ye ministère de la santé et de l'action sociale ye donc o ye dossier in bila ka taa DRH la ko dossier in balannen bɛ INPS de la a sera directrice kura ma ou bien a ma s'a ma. Ok, d'accord, kone yani o yɔrɔ jaabi. Donc pour soutenir ce que mon frère vient de dire dessus. Merci beaucoup. Voilà, c'est-à-dire avant qu'il y ait une pesque recrutement en 2015. Donc an yɛrɛ bala. Stagiaire de tun bɛ baara yɛrɛ fanba kɛ. I y'a faamuya. Donc stagiaire de bolo tun bɛ baara la. O tun bɛ baara yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ. An b'a stagiaire caman dɔn minnu tun ye baara in yɛrɛ maîtriser kosɛbɛ. N'olu y'a dɔn an yɛrɛ bolo ni recrutement kɛra se ka taa olu bɛ taa. Parce que n'i ye baara dɔn ka ban pour que i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ min tɛ baara maîtriser expérience t'a la o tɛ baarakɛ yɔrɔ bila retard la wa. O b'a bila retard la. Voilà donc c'est pour que an ka se ka nin ko sugu kɛlɛ ka bɔ baarakɛyɔrɔ la il faut que an ka ɲɛmɔgɔw k'a faamu k'a fɔ il est temps que an ka nin ko sugu dabila c'est à dire an k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ se mun na an k'u bila la vraiment o de bɛ bɛɛ lafiya donc maintenant yanni k'i ka i bɔra ka ɲininkali min fɔ sisan c'est à dire DRH kama k'u ye dossier bila ka taa INPS la mais an bɛ yɔrɔ min na sisan fo sisan ne t'a dɔn ni si la nouvelle DG n'a sɔrɔ dossier dira ma ou bien a ma d'a ma o prévu kɔni t'an bolo fɔlɔ mais an kɔni halisa an bɛ ka suit chaque fois an bɛ taa u b'a fɔ n ye k'a bɛ yen mais an ma suite de sɔrɔ a la halisa i y'a faamuya. donc avocat b'aw bolo aw ka nin kɛlɛ in na wa. bien sûr an ye maître Amadou Thiawlé an y'o saisi o de y'an ka avocat ye. maître Amadou Thiawlé Jara avocat ba dɔ jamana in kɔnɔ. effectivement bɛɛ b'a dɔn donc bɛɛ b'a dɔn donc ale de y'an ka avocat ye donc ale de b'an bolo ale de bɛ k'an dɛmɛ nin kɛlɛ in na sinon dɔrɔmɛ t'an bolo k'a d'a ma mais tiɲɛ la a bɛ k'a ka temps bɛɛ bila pour que k'an dɛmɛ nin baara in na parce que a yɛrɛ y'a fɔ ko ça c'est une cause noble parce que sini hali mɔgɔ min ta u bɛ se ka bila ni tɔɲɔli kɔnɔ quoi donc comme olu ye ale yɛrɛ tɔɲɔli man d'a ye donc ale bɛ k'an dɛmɛ nin baara in na quoi i y'a faamu voilà donc maintenant INPS fana sani recrutement ka kɛ cadrew bɛ INPS kɔnɔ minnu tun ma sɔn c'est à dire DG ka mɔgɔw ta i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na favoritisme ni fɛnw c'est à dire ale ko yanni DG ka recrutement kɛ stagiaire minnu bɛ yen u k'a daminɛ olu la fɔlɔ a ma fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ na mɔgɔ wɛrɛ bɛ na i n'a fɔ mon frère y'a fɔ cogo min na c'est à dire bɛɛ ye maliyɛn de don bɛɛ ni baara ka kan mais mɔgɔ minnu bolo b'a la déjà ne bolo hali ka accord cadre b'o de fɔ a ko c'est à dire ni recrutement bɛ kɛ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ c'est à dire olu de kan ka prioriser donc olu y'u ka accord cadre violer donc an bɛ nin weleli da de b'an bolo tɔnjɔli de b'an bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma mais halisa an bɛ a to walawala ka taa quoi. d'accord donc maliyɛn aw bɔra ka nin fɛnɛ lamɛn n'o ye INPS ye mɔgɔw ka recrutement min kɛra olu ka ciden min bɛ tuɲa kɛnɛ ka sɔgɔmada na an b'a ɲɛsin kana mɔgɔw ka représentant ma n'o ye agent technique de la kana mɔgɔw ye donc de l'espace AMO Sidi Traoré o tuma aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛnw bila sen kan pour que aw jɔyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ u commencera ka mɔgɔw ta ka bila aw jɔyɔrɔw la dɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na. voilà au fait i ye mun fɔ sisan nɔ an kɛlen don ka labɛn a yɛrɛ m'a dɔn e bɛna fara anw kan parce que avocat e yɛrɛ bɛna k'an ka avocat parce que i bɛ k'an dɛmɛ kɛlɛ in na cela veut dire que déjà an bɛ se ka fɔ déjà an ye mɔgɔw bɛna fara an kan k'an dɛmɛ i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ k'a laɲini cogo min na i y'a faamu maintenant i ye mun fɔ tantɔ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka tali daminɛ c'est à dire an balimakɛ ye kuma dɔ fɔ pour que mɔgɔw k'o faamu an ye san 2 de kɛ fɔlɔ kanam kɔnɔ 2 ans nous on a été recrutés juin 2018 et nous sommes aujourd'hui en juin 2020 san 2 mɔgɔw b'a fɔ ten tɔ ko san joli misi gɛn fali gɛn n'i ma sira fara caman dɔn n'i ma fali kan mɛn i na sira fara caman dɔn an b'o o la san 2 k'an sigiyɔrɔ bila ka taga région kɔnɔ k'an ka denbayaw ta ka wuli n'u ye ka taga sow ta région na ka musow furu dɔw fɛnɛ ka datew fixelen don wa mɔgɔ bɛ anw na fɛnɛ minnu fɛnɛ jigiya caman bɔr'u ye mais de fait que nin baara in an y'a minɛ n'an bolo ye k'a minɛ ni an dusu ye pour que ka lafiya maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛ lafiya la maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ AMO la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya fitininw b'a kɔnɔ mais tagalen ɲɛfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo minnu na n'a a fɔra an b'o baaraw la san 2 an bɛ o tiriki tɔrɔkɔw la maintenant ka tila k'a fɔ tuguni k'e bɛna ni mɔgɔ wɛrɛw ye tuguni ka tila k'olu former tuguni maliyɛnw ka wariw kɔnɔ tuguni
parce que il faut que fanga fendo fo nyukuma do fanga kuma damne kono na la kanam bi ka fonctionner ni eni en balmake ka warudi parce que 3,1% de bi ka tige fonctionner do ka warla contractuel mun be gouvernement kono ani izintigi nunu malen bela jelen ka contribuable le do na fora ko mun e san flake olu formera e klala ko olu boy kana ni mo wara tuguni kibino olu former tuguni o be ke perdu de jamana ma wa o be ke nyeta de jamana ma malon club na bela jelen ka ye parce que fe mun do duguna fo ete ala fe be ka ke amino be de fo tien kene de do mo ko mun formera déjà matériel duruma appareil duruma ordinateur ka angatan siganga posula ka kla ko lu boy no tuguni san fla ko fe kana ni mo woro yo tuguni ka kla ko lu former tuguni wagane wala wari wala la tuguni vraiment ne bolo o be mbalma ka kuma ne yira wa ma fuma ko favoritisme ne quoi wala en fenetina son malon yere anta fo anti so yere malon yere mun nyebe awna olu yere tina soni maninga ke olu yere fene sigle nyena mogo kemenani ani mogo biworo ka olu bela jelen ka bara daji sogmara kele ka suro président Ibrahim Boubacar Keita aya fo aga kumakan kono bela jele ame ako nga ni manda ne ya kalifa jeune na wanye manda to da ko jeune ga clé on a ambo o bara o kono na la ne bolo de o ikanga laje ka emploi créer mogo masero mununa iga freke ka mogo lase wala o ba yira ka fo ini président ga aklina a bela jelem kata ɲɔgɔn fɛ mais ni président ko ka emploi ko ka o créer jeune ye ni nana ka emploi minɛ denmisɛnninw na k'olu bɔ baara la cela veut dire que n ye mun fɔ a bɛ sogo de ma yira ni cohérence politique ici o b'a yira k'a fɔ jamana kelen président ka kuma k'a fɔ ko nin ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sɔrɔ o président ka baarakɛlaw la directeur ka o baara taabolo yɛlɛma i ka dɔn k'a fɔ vraiment o la an bɛ président Ibrahim Boubacar Keita an b'a interpeller n'o y'a sɔrɔ a tulo b'an na n'o y'a sɔrɔ a tulo b'an na wa n'a yɛrɛ tulo t'an na an b'a ɲini an balimaw fɛ u ka nin video in u ka nin ta k'a bila fan bɛɛ président Ibrahim Boubacar Keita a k'a lamɛn mun bɛ ka k'a ka jamana kɔnɔ mun bɛ ka kɛ kanamu mɔgɔw la agent minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow ni cliniques la mun bɛ ka k'u la a k'a lajɛ ani CCRF la parce que bi problème ba de be non en yɛrɛ wulilen fɔlɔ déjà il paraît que ko population yɛrɛ bɛ ka plaint parce que mɔgɔ bɛ na o tɛ an m'o mɔgɔ sɔrɔ yen ça déjà o yɛrɛ problème ba dɔ ye n'a fɔra ko frustration ka fara an bɛ crise min kɔnɔ bi vraiment a cɛ man ɲi ça c'est déjà un problème qui est créé déjà an yɛrɛ bɔlen fɔlɔ parce que nous an fana bɛ to de ye parce que n'u ko kan ka bɔ an fana bɛ na de on va discuter mun kan ka fɔ mun kan ka kɛ an fana y'an na bɔ yen mais bi population yɛrɛ k'i plaint ne yɛrɛ wele ko dama min kɛ an ka poste yɛrɛ fɛ an ka poste la yen nɔ ani mɔgɔ dama minnu fana bɛ an ka nin tali na u bɛ ka wele aw bɛ min ko bɛ cogo di an problème bɛ yen vraiment je pense que nin bɛna dɔ de fara jamana problème kan mɔgɔ b'a fɔ ko ɲugu bɛna ɲaga ɲaga lawuli vraiment o la n bɛ président Ibrahim Boubacar Keita wele a ka nin ko in lajɛ vraiment solution bɛ se ka sɔrɔ nin na. komi an bɛ jamana kɔnɔ jamana min a sifin ka ca kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada sifin jɔyɔrɔ bɛ taa bɛn 60 ma donc n'i y'o ta k'o lajɛ k'a ye dekun min bɛ jamana kɔnɔ bi o ye baarako gɛlɛya ye Ibrahim Boubacar Keita a bɛ na 2013 wagati min na stade Makɔrɔ Sisoko la a ye welewele min kɛ a ko c'est pas une surenchère électorale donc je vais créer 200 000 emplois a y'o kuma fɔ wagati an ye denmisɛnninjɛkulu ye minnu ko welewelema min kɛra u ma satisfaction sɔrɔ fiyewu sabu dekun min bɛ jamana in kɔnɔ bi o ye baarako dekun ye ka ɲɛsin an ka sifinw ma o kɔfɛ tuguni 2018 in na an y'a ye tuguni k'a fɔ welewelema min fana bilala président de la république fɛ a ka réélection kɔfɛ o de ye je dédierai mon mandat à la jeunesse je dois à cette jeunesse et ma génération doit à cette jeunesse donc o président de la république ka nin kuma in denmisɛnninw ko k'u m'u jɔyɔrɔ ye tuɲɛ kɛnɛ ka sɔgɔmada in na INPS ni kanamu ka ni welewele an'u ka ni sariya sɔsɔ baara in na an b'a ye k'a fɔ fɛn minnu bɛ ka kɛ nin ko ninnu kɔnɔ n'i y'a ta k'a sanga sariya ma a tali kɛcogoya minnu bɛ ka fɔ ani minnu bɛ ka remplacer kanamu kɔnɔ cogo min na i b'a ye a délit de favoritisme de ka bon kosɛbɛ ni dun y'an ka sariya sɛbɛn ta k'a lajɛ délit de favoritisme ye ɲangili ye min sabatilen don an ka sariya sɛbɛnw kɔnɔ donc an bɛ welewelema bila Ibrahim Boubacar Keita ma ani nin directeur minnu bɛ yen nɔ n'o ye Mahamani Babi Kanamu
ani madame Sidibé Jamilatou donc no ye INPC directrice u ka ndemsani nunu wele ku ka préoccupation ta en compte pour que jamana bi se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an bɛ crise min na an bɛ décrispage min na jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ kana se ka fara o kan donc Maliactu lamɛnnikɛ jɛkulu cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n tun ye tiɲɛ kɛnɛ ye sɔgɔmada in na donc an bɛna kumakan laban di an ka invité ma n'o ye Sidi Traoré ani Abaluma Gindo an b'a fɔlɔ Sidi la Sidi kumakan laban min b'aw bolo. Voilà au fait kumakan laban m'an bolo an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ vraiment i ka k'an wele ka na tiɲɛ kɛnɛ kan bi a diyara an ye kosɛbɛ vraiment n b'i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ vraiment n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye vraiment ni tɔw fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ bi ni n'u bɛɛ bɛ nin degun kɔnɔna la vraiment n b'u fo kosɛbɛ vraiment ka da u ka cɛsiri kan u sɔnna an ka nin ko in an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment o b'a yira k'a fɔ ko bɛn bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment n b'u fo kosɛbɛ vraiment ka a ɲini hali bi n ka kumakan laban ye jumɛn ye vraiment ni mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 60 in vraiment u ka segin ka t'u ka baara kɛ ka tila k'u ka contrat in k'a kɛ contrat durée indéterminé vraiment an b'o de ɲini o de an ka kumakan laban ye an mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 60 an ka segin ka taga tuguni ka taa an ka baaraw kɛ ka se ka kɛ sababu ye an ye baara minnu kɛ dɔ ka se ka fara o kan tuguni ni Ala sɔnna ma o de bɛ an yɛrɛ dusukun na wa o de y'an ka laɲini ye maintenant ni mɔgɔ 400 ani 60 u bɛɛ lajɛlen ka segin ka t'u ka baara la vraiment o bɛ kɛ sababu ye vraiment an bɛ lafiya wa maliyɛn minnu fana kan ka lafiya an b'o ordonnance sɛbɛn cogo ni fura sɔrɔ cogo la a bɛ kɛ lafiya da ye olu fana ma hakɛto b'a ka sallallahu Muhammad sallim Abaluma kumakan laban jumɛn b'aw bolo collectif de recrutement à l'INPC tɔgɔ la. Voilà, merci beaucoup. Kumakan laban b'an bolo an b'o yɛrɛ fɔ vraiment aw ka nin initiative la quoi parce que nin ye initiative ɲumanba de ye bon en même temps an bɛ tasi bila fana kɛ ka taa an ka stagiaire minnu banna recrutement kɔfɛ parce que tellement que a ko jigi tigɛ bonyana dɔw kan u ma ni si ta Ala k'u dayɔrɔ suma Ala k'u fara silamɛ so donc tɔɲɔli ma ɲi an bɛ mun fɔ an ka faamaw ye u ka fara tɔɲɔli ma ɲi quoi parce que fɛn fɛn bɛ jamana yɛrɛ kan bi tɔɲɔli de don y'a an bɛ balaw mun na bi foyi tɛ ni tɔɲɔli tɛ n'u ma mɔgɔw bila u ka hakɛ la an tɛ bɔ nin ko in na donc fo tɔɲɔli ka tila yɛrɛ ka ban jamana kɔnɔ n'o kɛra sisan Mali bɛ lafiya donc an b'o fɔ vraiment an bɛ bɛɛ fɔ an bɛ d'accord an balimaw nin bɛ dansigi kɛ bi tunya kɛnɛ ka émission na an bɛ an ka invité fo k'an lamɛnjɛkulu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo hakɛto b'a kan sallallahu Muhammad